hotep ma kele daba kele seba kele fama kele sira kele jo kele son kele nkanya jole nkanya saba ka kelen di sama ka kelen di duguma ka kelen di bemba solomi jansa tawma olu ka menen dola ko la se andabaga ma ko ke golomi ko do an fe ko bela jelena ka yili sebagaya ko dimini o bela jelema an bemba ko dembe ba fanola fa be ba fanola sida sitola ama bemba moloma nola an bemba munun ko kanyuma ke kanyuma fo ka duguma to mo ya dafa no ya ki be mo ya be an be fulini tingini barka bla bla kata o bemba moloma wi ka jibon ki ka tingu yi ka banfla bo kan kumere flag ban ka ji ka wuro bla jila uye ka jibon uye su ka jibon uye kle u kan magoto an dini hotep anga foli be wale fo fana ye ci kulubali magan tarawele fajigi bamana ani ne yɛrɛ kɔrɔkɛ faguru fajala k'i fo k'i barika bila musa wedrago k'i fo ya fo gambi ka bɛɛ lajɛlen fo jeliku ye sisogo ka bɛɛ lajɛlen fo wa bɛɛ k'i yɛrɛ foli kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi walanda ni bi kumada bɛna kuma mun de kan o de ye dankun ye dankun sɔn ye mun ye dankun yɛrɛ ye mun ye dankun yɛrɛ bɛna cogo di fɛn jɔn de bɛ wele ko dan n'a bɛ wele ko dankun an bɛna an ka dɔnta bɛrɛ n'an ka seko bɛrɛ ani an ka maakɔrɔw y'a ye cogo min na ani bi u bɛ ka an ka fɛnw lagosi an bolo ka tulu bila diinɛ minɛn ni arabuya minɛn kɔnɔ k'a kɛ anw ye bɔrɔntan ye anw ye bɔn sugula ye o min bɛ k'an sɔrɔ golofina an bɛna an da mago de la yaasa an ka se ka bɔ damajigin kɔnɔ o de y'a to nanzaraw ka jamana kantigi dɔ tun bɛ yen Nicolas Sarkozy ale ko l'Afrique n'a pas d'histoire ko anw ko dɔfɔ tɛ farafin golofin na a ko kuma digira golofin caman na sabula dɔfɔ t'anw na anw de bɛ ban an ka dɔfɔ la ka taa nɔrɔ wali wɛrɛ mɔgɔ ka dɔfɔ la k'o kɛ kanw n'o ye an bɛnbaw mana fɛn ɲɛnama fɛn fɛn dilan n'o kan ka kɛ fɛn ye diɲɛ kan k'i ɲɛ jɔ min na ka hakili bɔ a kɔnɔ ka miiri bɔ a kɔnɔ ka tasi bɔ a kɔnɔ k'a fɔ ko ɲɛnama ye nin ye k'an k'a ladege i b'a ye dɔ bɛ t'i sigi k'a fɔ ko bɔra arabu fɛ yen walima ko bɔra nanzaraw fɛ yen o de la ko Afrique n'a pas d'histoire o de la ko dɔfɔ tɛ anw na olu bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ arabu bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ mɛ anw kan ka min ɲɛfɔ n'o bɛ na mɔlɔn di anw ka mɔgɔya ni an ka diɲɛ cogo sigi ma anw yɛrɛ y'o bɛɛ lagosi ka t'o di maa wɛrɛ ma aw ni jɔ dankun kumaden i b'a ye somaw mana ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛyɔrɔ la donsow mana ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛyɔrɔ la u b'a fɔ karamɔgɔ i ni ko i dan sɔgɔ i ni kalan an bɛna bi kumada de kɛ o kan an ka donsobaw an bɛ woro tan bila fura la k'an bolo fila dan kow ye donsoya gindo bɛɛ tɛ fɔ donsoya yɛrɛ o ye donsoya gindo bɛɛ tɛ fɔ a donkan fɛnɛ y'o ye a gindo bɛɛ tɛ fɔ mɛ a sigilen tɛ gindo jugu kan donsoya sigilen bɛ lakana ani baara de kan nka dankun welewele da a bɛ fɔ mɔgɔ ma i dan sɔrɔ cogo di dankun welewele da a bɛ na cogo di anw ta la gosira ka diɲɛ mɔgɔ minnu ta bila ɲɛfɛ an bolo fila b'an k'o ye fili min mana ye kuma kɔnɔ k'o k'an to kalanden ci mɛna dankun kɔrɔ de mɔgɔw mana baara kɛ ka se a dan na n bɛna misali dama dama ta i n'a fɔ n'i ye jurukisɛ ta jurukisɛ in dan o de bɛ wele k'a kun n'aw ye baara dɔ daminɛ baara in bɛ taa fori yɔrɔ min na dɔwɛrɛ tɛ kɛ min kɔfɛ bilen a bɛ fɔ o de ma ko a dan ye nin i bɛna ye misali wɛrɛ la ka bɔ yan ka taga Kucala Lamala ka bɔ yan ka taa Kayi n'i sera a bɛ fɔ ko i sera i dan yɔrɔ la i dan dugu i tɛ tɛmɛ yɔrɔ min kan bilen pewu a bɛ fɔ o de ma ko dan sogo min mana kɛ kungo kɔnɔna na ko a sogo kɔgɔra a bonyara a bɛ se ka wula yaala o sogo de bi fara ka bɔ sogo tɔw la
ka yala a danna min bi yala a danna bawo ale bɛ a dan de la a tɛ se ka tɛmɛ yen kan bilen a kɔgɔra ka s'a danna i b'a ye an ka kumadenw kɔnɔ a bɛ fɔ ko ni sagajigi kɔgɔra ka s'a danna ko nin kɔni ko nin ye sen danna ye awa a sera a danna hali n'i bɛ ka malo kɛ bɔrɔ kɔnɔ n'i y'a k'a kɔnɔ ka k'a kɔnɔ n'a sera yɔrɔ dɔ la min yɛrɛ bɛ bɔrɔ da kɔnɔ u b'a fɔ k'a sera dɛ ko n'i m'a to ten k'a tɛ se ka da saran n'a fɔra ko kilo ni garamukɛla jɛ i b'a sumanikɛla mankan mɛn k'a ma se a danna nka ni garamu kelen farala kan k'a sera a danna donc dan b'a yira k'a fɔ a tɛ se ka tɛmɛ yɔrɔ min kan fiyewu o de ye dan ye o de la a bɛ fɔ kuma kɔnɔ ko dankunbɛn ani sirakunbɛn ko sira fila bɛn bɛɛ tɛ dankun ye k'a fɔ ko sira fila bɛnna dɔrɔn k'o de ye dankun ye ayi o tɛ dankun ye sogo min bɛ kɛ kungo kɔnɔna la o la n'o sogo bɛ kɛ dan ye n'o bɛ fara ka bɔ sogo tɔw la a bɛna kɔgɔ lɔngo b'a sogo la yɛlɛma bɛna don a la donso min mana taa kɔ ni e ka kalan ma taa yɔrɔ jan a bɛ se ka dankari la a bɛ se ka koma yira yɛrɛ k'i la fɔlɔ o y'a sɔrɔ marifa ko ma na kala de tun bɛ yen ka biɲɛ ninnu bɔ ka sogo sɔgɔ n'a ye donso min bɛ yen n'o de bɛ tanba fili n'a bɛ f'o ma ko kala dɔw ko filɛsi dɔw ko tanba b'o min fili k'o kɛ ka sogo ni sɔgɔ n'o taara donsolajɛ la walima n'o taara jamalajɛ la donsow ni mɔgɔ tɔw de b'o yira ko nin de ye dan sɔgɔ misali la e bɛ taa dugu dɔ la ɲininkali bɛ kɛ ko dan min tun b'aw ka kungo kɔnɔ ko jɔn y'a sɔgɔ u b'a f'i ye karamɔgɔ ci de ye dan sɔgɔ dan sɔgɔ nana don donsow ka foli kɔnɔ k'a sabu kɛ nin n'i y'a mɛn a bɛ fɔ ko dan sɔgɔ soma foli tɛ bawo donso den de soma ye donso den o de ye soma ye lɔnni kɔnɔ donc donsow de ka foli don donsow de ka foli kɛ cogo don a bɛ fɔ k'i dan sɔgɔ donc o b'a yira e de ye dan sɔgɔ donsow bɛ laminɛli kɛ karamɔgɔ ko t'a la o kɔrɔ a ma kɛ fɔlɔ nka don n'a nataw la n bɛna dan sɔgɔ o kɔrɔ ko t'a la o ye donsoya foli ni donsoya bonya ye mɛna komi donsoya yɛrɛ sigilen bɛ bonya ani majigi de kan i b'a ye an ka lɔnni bɛɛ la bonya dafalen bɛ dɔnni min kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ o de ye donsoya ye majigi dafalen bɛ dɔnni min kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ o de ye donsoya ye bɛnkan dafalen bɛ dɔnni min kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ o de ye donsoya ye i mago bɛ mɔgɔya bɛn fɛn o fɛn na a bɛɛ dafalen a bɛ sɔrɔ an ka dɔnni min kɔnɔ k'a dafalen don a tɛ yɛlɛma o de ye donsoya ye i bɛ na ye o donsoya de kɛra lagosi fɛn ye bi anw bolo k'olu de kɛ ɲuguntɔla mɔgɔw ye k'olu de kɛ den kɛrɛfɛ mɔgɔw ye bi arabu taabolo mɔgɔw nana bi an ka jamana kan k'olu bɛ ala ka kɛlɛ de la sabula arabu ka ala tɛ se ka kɛlɛ kɛ olu de bɛ ka bin kɔrɔnfɛlaw la ka maloforow jeni ka muso kɔnɔmaw faga ka denmisɛnnin fitininw faga denmisɛnnin kodɔnbaliw ka mɔgɔw ka bagan cɛ ka taa n'a ye k'olu bɛ ala ka kɛlɛ de la ko f'e ka tugu olu kɔ ka taga arabuw ka dankun ye cogo ni arabuw ka diɲɛ ye cogo la ka taga o baara kɛ ni e ma togo baara kɛ k'e ni fagali de ka kan i b'a sɔrɔ dugu fɛn fɛn bɛ manden kama donsow de y'a tu tigɛ ka to yala la kungo kɔnɔ k'a ye nin yɔrɔ min filɛ nin ye mɔgɔ sigiyɔrɔ ye ni mɔgɔ sigira ye a jiko ka nɔgɔn a sɛnɛkɛfɛn bɛ ɲɛ donsokɛ bɛ to buguda tigɛ k'o dugu tu tigɛ k'i sigi o kan mɔgɔw bɛ taa donsokɛ sɔrɔ yen o de y'a to n y'a fɔ kuma kɔnɔ ko donsoya sigilen bɛ baara de kan wagati dɔ bɛ se an bɛnbaw tɛ sɔn hali ka sogo faga a bɛ fɔ ko sasi k'a datugura tubabuw y'o dɔɔnin sɔrɔ anw de fɛ yan nɔ o wagati b'a sɔrɔ sogo bɛɛ kɔnɔma don n'i ye sogo fɛn fɛn faga wagati i b'a sɔrɔ den b'a kɔnɔ donc a bɛ fɔ ko donsow ka kala gulon ko ka taa sɛnɛ kɛ i b'a ye sasi mana dayɛlɛ donso a bɛ fɔ ko wula labilara
donso ba bɛ ci bila donso bɛɛ ma k'a fɔ ko wula labila o de la bonya min bɛ donsoya kɔnɔ a tɛ lɔnni si kɔnɔ donso ba o de bɛ ko bɛɛ lajɛlen latigɛ wa bɛɛ bɛ to kɔnɔ i b'a ye hali donsow ka foli cogo min bɛ yen ni n y'a fɔ n ko bonya b'a kɔnɔ i fa mana kɛ donso ye e yɛrɛ ka kɛ donso ye bi n'i taara don donsoya la bi i b'a ye i fa a b'a f'i ma ko karamɔgɔ yɔrɔ bonya tɛ tɛmɛ o kan i fa kelen a bɛ tila ka f'i ma ko dansɔgɔ depuis dansɔgɔya médaille ani o bonya ale b'o ta k'o di e ma o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na k'a f'i ma k'i dansɔgɔ o bonya ni o dɔnni bɛ sɔrɔ donsoya de kɔnɔ nka o donsokɛ ka dugu sigilen an bɛ taga ka taga wali wɛrɛ mɔgɔw bisimila yen i b'a ye dugutigi bɛ na donsokɛ ka wulakɔnɔ taga ka ca dugu ko mana na o de bɛ ta ka t'o kalifa mɔgɔ dɔ la donsokɛ yɛrɛ b'a teri dɔ ta k'o sigi dugu kunna sabula ale ka wulakɔnɔ taga ka ca ale ka kungo kɔnɔ taga ka ca mɛna ale ka kungo kɔnɔ taga min bɛ yen ni o ka ca ko bɛɛ tɛ se ka ɲɛnɛ bila k'ale makɔnɔ k'ale ka bɔ kungo kɔnɔ wagati dɔ la i bɛ se ka sogo dɔ bon nɔbɔli b'a la i bɛ si wula la o y'a sɔrɔ ci dɔ bɛ dugu kɔnɔ k'e makɔnɔ donsokɛ de b'a teri ta k'o sigi dugu kunna i b'a ye u bɛ na ni arabuw ka dangunna bato ni fasula bato ni denbasula bato ye ka n'o sigi ko diinɛ min bɛ sigi an kunna i b'a ye ni taga kɛra dugu la i bɛ mɔgɔw mankan mɛn ko an bɛ alimami fo k'an bɛ dugutigi fo ɲinɛ bɛ kɛ donsokɛ kɔ donso de dun ye anw ka armée fɔlɔ ye manden yan kama yan bɛlɛdugu manden wasolo an ka golofin jamana ka donso de ye an ka armée fɔlɔ ye i b'a ye bonya min bɛ donsoya kɔnɔ o bonya kelen de bɛ armée kɔnɔ an bɛ an ka armée bɛɛ lajɛlen fo nin yɔrɔ in na a gardi a polisi a douanier a eaux et forêts a sapeur pompier a gendarme an b'a militaire bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ de kɛlen ka fini don i kana k'i bɛ jamana la kana k'i ni di yaasa jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛnw ka lafiya an ka foli ni waleɲuman dɔn bɛ ka taga u bɛɛ lajɛlen sabula olu de bɛ k'u ni di yaasa an ka se ka kisi an ka ɲɛnamaya kɛ i bɛ n'a ye kɛlɛ filɛ nin kɔrɔn fɛ o mori minnu sigilen bɛ k'olu bɛ ala ta fɔ mɔgɔw ye olu de nana bin anw kan k'an ka duguw ci nin wagati in na Isufu Kuloba Amadu Jigiba an ka foli ni waleɲuman dɔn b'u ye fo Baɲangara olu de ko maya tɛ tɛrɛmɛta ye n'a bɛ fɔ ma ko kanabila ko mɔgɔ tɛ t'i jɔ mɔgɔ fɛ k'a fɔ dɔ bɔ a la dɔ fara a kan yaasa ne k'a sɔrɔ k'i yɛrɛ de bɛ wuli k'i ka maya kɔngɔnkɔ ɲini olu de ye marifa ta ka Baɲangara n'a nɔla bɛɛ la kana nin wagati in na an ka donsoba minnu binna kɛlɛ la an bɛ jibɔn k'u ye ka tingin k'u ye nin wagati in na k'a daminɛ ɲɔnɔ kɔnɔna na ka yɛlɛn B6 B3 a bɛɛ lajɛlen Masina donso bɛɛ ɲɔnɔ donso bɛɛ donso fɛn fɛn bɛ kuru kɔnɔ an b'a bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na Babilen Jara ne yɛrɛ jɛɲɔgɔn kun don n bɛ foli bila a sɔlɔmi ye ka ji bɔn a sɔlɔmi ye nin waati in na ka sɔlɔmi fara sɔlɔmi jansataw kan mɛna i bɛ n'a ye o donso minnu bɛ yen n'olu bɛ ka u yɛrɛ di yaasa anw ka lafiya bonya kisɛ kelen t'o donsow kan bonya kisɛ kelen t'o donsow kan olu de lagosilen don k'olu de kɛ bolo kɔfɛtɔ fɛn ye k'olu de kɛ ɲugutɔ fɛn ye ka ma bɛn diinɛ ni a tacogo la i b'a ye taa mana kɛ dugu kɔnɔ k'an b'a limami fo an bɛ dugutigi fo ɲinɛ bɛ kɛ donsokuntigi kɔ ɲinɛ bɛ kɛ donsodenw kɔ nka n'a fɔra ko fɛn dɔ bɛ dugu kɔnɔ min man ɲi walima fɛn dɔ bɛ kungo kɔnɔ min man ɲi an fa an'an karamɔgɔ Samuni Jakite ka kabini maana na ko wara nɔ lɔgɔ ɲini sira la sa wara nɔ jita sira la sa k'ali wara nɔ bokɛ sira la sa o wagati inshallah olu tɛ bɔ ka taa dɛ donsow de bɛ bila ka taga o wara jugu gɛn ka bɔ mɔgɔw da la yaasa mɔgɔw ka lafiya an bɛna an ka walanda kuma nɔfɛ hali bi suruku bɛ tɛmɛ dugu dɔ la a ma ɲin'a kɔ n'o ye dankun ye dankun ni mɔgɔw bɛ bɛn fɛn min kan kuma wɛrɛ tɛ kuma min kɔfɛ fiyewu a bɛ fɔ o de ma ko dankun
nin k'o ko kɛ jama bɛɛ mana bɛn a kan i n'a fɔ an filɛ karata laada kɔrɔ min kan ka kuma tan an bɛɛ lajɛlen ka bɛn a kan ko bɛɛ lajɛlen kelen kelen na sɔgɔma o sɔgɔma ko ni baasi ma kɛ ko bɛɛ ka bɔ ka foli kɛ ni e mɔgɔ min ma bɔ ka foli kɛ o kɔrɔ k'e ye dan sago o de la a bɛ fɔ bamanankan na ko n'i ye dan sago ko dan tɛ farila dɛ ko fo dan fɛnɛ k'i sago i bɛna ye dan ye bɛnkan de donso bɛɛ lajɛlen bɛ bɛnkan min na yaasa i kana se ka bɔ donsoya sariya kɔnɔ k'a tiɲɛ donsoya sariya b'i n'a fɔ armée de i b'i kali n bɛ jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛn na ka na donsoya sariya n y'a fɔ kuma kɔnɔ an t'a bɛɛ fɔ donsoya yɛrɛ ye gindo de donsoya bɛ sigi de n bɛ dugu la kana ka kungo la kana n bɛ fɛn min sɔrɔ ni bɛɛ ka kan la ni bɛɛ jɛ don n t'a bɛn dabara ma ne bɛ ɲani mɔgɔw ka hɛrɛ sɔrɔ ne bɛ tɔɔrɔ mɔgɔw ka hɛrɛ sɔrɔ n tɛ kanu kɛ ne tɛ kanu kɛ n'a bɛ fɔ o ma bi ko jɛnɛya jalonya ne t'o kɛ ne tɛ suɲɛni kɛ ne tɛ taa bi mɔgɔ kan sabula fɛn min b'e bolo e bɛ se ka taa bi mɔgɔ dɔ n'a bolofɛn kan marifa b'e bolo kala b'e bolo kala tɛ mɔgɔ bolo marifa tɛ mɔgɔ bolo e bɛ se ka taa bi o kan ka dankari o la k'o bolofɛn minɛ nka i b'i kali nin bɛɛ la ne tɛ taa bi mɔgɔ kan ne tɛ faso janfa ne tɛ baso janfa ne tɛ bulonda janfa ne tɛ ɲɛnamaya janfa e bilakun ye baara ɲuman min ye e b'o de kɛ donsoya kalikan bɛɛ dafalen i bolo yaasa kalikan in kana tiɲɛ mɔgɔ dɔ kelen kelenna bolo ani ka sogo fagacogo jugu kɛ sogo minɔgɔbagatɔ fagali ani ka taa sogo sɔrɔ tinna k'a faga ne y'a faga e ye ni fila tiɲɛ sogo kɔnɔma n'i y'a faga e ye ni fila tiɲɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kalikanw donsoya kɔnɔ e kana se ka donsoya sariya tiɲɛ donso bɛɛ bɛnkan ye min ye a bɛ fɔ o de ma ko dankun i b'a ta Baɲangara ka taa bila fo Kidali ka taa bila Kayi Bɛlɛdugu Mande Wasolo donsoya bɛɛ ye fa kelen ba kelen wa donsow ka dankun bɛɛ dankunba kelen ye donsow ka bɛnkan ti yɛlɛma ayi a ti yɛlɛma a ti kɔrɔbɔ sabula bɛn kɛra min kan baara bi kɛ n'o de ye a ti yɛlɛma wali n'i taara dugu wɛrɛ la k'o donsoba ɲininka o b'a fɔ donsow y'a bila da min na a b'o da kelen na ale ka donsokuntigi a tɛ se k'a to k'ale b'o bɛnkan wuli o de ye dankun mɛna i bɛna o dankun min ye an ka ɲɛnamaya kɔnɔ ani mɔgɔya kɔnɔ bɛn bɛ k'a kan an ka mɔgɔkɔrɔ minnu tɛmɛra ko ka taa ji bɔn olu ye n'o ye o dankun ye sɔni fɛn nara yen nɔ ka ji bɔn kɛ ka waleɲuman dɔn kɛ nton ye dankun dɔ de o de la a bɛ fɔ ko ntonna donso ani dankunna donso a bɛɛ de kelen mɛ n bɛ dan o yɔrɔ la bawo n y'a fɔ gindo bɛɛ tɛ fɔ n bɛ gindo jugu tɛ maa ti fa la k'a fɔ ko mɔgɔ de bɛ faga la ko n bɛ dɛsɛ k'o yɔrɔ fɔ tɛ mɛ hali armée bonya min bɛ armée kan o ye sutura ani discipline mara bonya min bɛ donsoya fana kan o ye ka se i yɛrɛ la ka se ka gindo fana mara i bɛ fɛn min ye wula kɔnɔ a bɛɛ tɛ fɔ so donsokɛ bɛ ko min ye kungo kɔnɔ n'a ko k'a k'a bɛɛ fɔ ani mɔgɔ tɛ se ka sigi ka baro kɛ f'i ka s'i da la ka s'i yɛrɛ la o dankun min bɛ yen ni sigi bɛ taa ko kunna ko k'o dankun sɔn i b'a ye ko mana gɛlɛya bana jugu mana kɛ k'a bɛna don dugu kɔnɔ walima ko mana kɛ k'a bɛ don dugu kɔnɔ donsow bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa dankun sɔn o de nana ni donsow ka san o san dankun sɔn ye ka dugu lakana ka kungo lakana donsow bɛ donni min kɛ kungo kɔnɔ ka se k'u kisi sa jugu ni wara juguw ma e ka sɛ mana taa faga o dankun na o ye kalikan de o ye kalilen de e ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'i donsokɛ muso ɲini saya bɛ taa s'i ma i t'a se fila wa n'i ye kanu kɛ saya bɛ taa s'i ma i tɛ o se fila o sigilen kun don ka mɔgɔya jogo bɛɛ o de la ka taa sira da mɔgɔw ɲɛ i tɛ donsoya la dɔ bɛ se ka donso fini don mɛ donso tɛ o de la gɔnifɔlaw b'a fɔ ko marifatigi ni donso tɛ kelen k'a dalen kana tigilamɔgɔ de cayara nin wagati in na an b'an ka gɔnifɔlaw baba fo n'o ye Bayɔrɔ ye Farande an b'a fo nin wagati in na ka Mali gɔnifɔla bɛɛ lajɛlen fo
i b'a ye o waati kelen na donso tɛ bingani dɔ sabula e kalilen don fɛn min na e tɛ se ka taa bi mɔgɔ dɔ n'a bolo fɛn kan a tɛ se ka kɛ wala a b'i n'a fɔ bi Asimi filɛ nin marifaw b'a bolo armée b'a bolo n'a y'a diya bi a bɛ se ka taa Mali dugu dɔ ta otage la k'a fɔ k'aw bɛɛ ka nin wari di mais a t'a kɛ ale bilakun ye lakana de o de la mɔgɔ minnu b'a fɔ k'armée de bɛ ka taa bi anw kan k'an faga armée tɛ bawo aw bɛ ka l'impôt ni taxe de bɛ kɛ ka minɛn san ka di armée ma armée tɛ se ka taa bi aw k'o dugu kan k'aw k'o dugu ci a tɛ se ka kɛ kɛcogo t'a la nka o nanzaraw de b'an ka tiɲɛw yɛlɛma k'o kɛ nkalon ye ko journal kuntanw bɔ anw dalen do de la arabu fana bɛ sigi k'olu de f'u ka mimibariw kɔfɛ u ka misiriw kɔnɔ mais olu kelen tɛ wuli ka taa fɔ ko an ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la mais olu de b'u sigi u ka so kɔnɔ k'u sigi u musow kɛrɛfɛ k'u sigi u ka misiriw kɔnɔ ko faso kanu yɛrɛ k'o ye limaniya dɔ ye ko kira ko n'i sara fasoko la ko o ye limaniya dɔ ye i sara fasoko la kɛlɛ binna e jamana kan e b'i sigilen nin to misiri kɔnɔ k'o fɔ wa ni faso kanu don e ka wuli ka marifa ta ka taa fara olu kan kɛlɛ in daminɛlen kelen ka se bi ma aw ye alimami jɔn ye k'a ye kutuba dabila ko ka marifa ta ko ka wuli ka taa fara sɔrɔsiw kan ko ka taga kɛlɛ kɛ a bɛɛ sigilen bɛ suratul tawba y'a fɔ ko ka kafiru faga o ni fagali ka kan e ka jamana bɛ ka ci e bɛ k'a fɔ ko kuranɛ de y'a fɔ ko ka jamana ci kuranɛ de y'an ka jamana ci nin to an ka donsow k'a daminɛ Sunjata k'a daminɛ depuis Kaya Magan Sise ka n'a bila fo an bɛ don min na fo Manden masa laban fo Soni Ali Ber ka jigin a masa si tɛ yen ko donso dɔ taara bin dugu dɔ kan k'a ci n'i y'a ci donsow ka dankun ci to Wasolon dankun Bɛlɛdugu dankun Baɲangara dankun n'i ye nin dankun fɛn o fɛn ta a bɛɛ ye dankun kelen o de la donso fɛ yen a bɛɛ ye kelen pe de donsoya tɛ fila ye donsoya kelen de i bɛn'a ye o bɛnkan min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko dankun ni ji bɛ taa bɔn o la yaasa ka sokɔrɔw lahinɛ yaasa ka sokɔrɔw lahinɛ i bɛn'a ye arabuw ka dankun sɔn n'o y'u ka alikaba la munumunu ye i b'a ye alikaba bɛ la munumunu siɲɛ 7 siɲɛ 7 min n'a bɛ la munumunu kulusi tɛ don ka la munumunu dɛ kala de bɛ fini de bɛ meleki la n'a bɛ fɔ o ma ko namu o de bɛ meleki la kulusi tɛ don depuis yen i b'a ye sutura t'o kɔnɔ anw benbaw tun bɛ dankun sɔn min kɛ n'o tun ye an balakaw ye an bɛ hakɛto ɲiniw fɛ olu tun b'o fɛnɛ kɛ ka da kun min kan ko min bɛ yen ni kojugu don n'a ye dama tɛmɛ kosɛbɛ bolo tɛna kunbɛn olu tun bɛ bɔ sufɛ a bɛ fɔ ko musow ka bɔ sufɛ bonya tun bɛ ko la o waati sutura tun bɛ ko la o waati muso bɛɛ bɛ bɔ depuis tile binda waati i tɛ cɛ si ye kɛnɛma n'a waati sera muso bɛɛ bɛ bɔ ka taa musokuntigi fɛ yen musow bɛ bɔ ka dugu la munumunu siɲɛ 7 bonya kɔnɔ karama kɔnɔ n'o y'a sɔrɔ fiɲɛbana de bɛ kana don denw na walima n'o y'a sɔrɔ kɛlɛ dɔ kan ka bɔ dugu dɔ la ka na don dugu dɔ la u bɛ dugu la munumunu siɲɛ 7 o lankolon de b'a kɛ o lankolon min b'o dugu la munumunu o tun ye musow ka dankun ye o mana kɛ bana jugu ye o mana kɛ fɛn o fɛn ye o bɛ dan ye o tɛ don dugu kɔnɔ abada o tun bɛ kɛ sutura kɔnɔ sanjiko gɛlɛya mana don dugu kɔnɔ ni musow y'a kɛ ji bɛ na bana jugu mana kɛ k'a bɛ dugu kɔnɔ ni musow y'a kɛ bana jugu bɛ ban kungo mana kɛ ko kungo jugu donna dugu kɔnɔ ni musow y'a kɛ kungo bɛ ban hali bana jugu kojugu n'a donna dugu kɔnɔ n'a ma se ka si dɔn ni musow ye nin kɛ nin bɛ ban arabuw de y'o ta ka gabakurun finman ta Tɔnbɔkutu ka t'o gabakurun finman bila alikaba la k'a fɔ k'o bɔra alijinɛ kɔnɔ ka sɔrɔ gabakurun finman min filɛ nin n'o ye Ajarala Suwadu ye Ajarala Suwadu kɔrɔ ko farakurun finman k'o jɛman bɔra alijinɛ kɔnɔ n'a jɛman bɔra alijinɛ kɔnɔ mun n'a ma wele ko farakurun jɛman gabakurun finman min bɔra yen nɔ gabakurun in bɔra Sanka de ka taga Tɔnbɔkutukaw k'a ta k'a bila ka taa di Makan u k'a don alikaba la k'o la munumunu k'o bɔra sanfɛ de alijinɛ kɔnɔ fo Nabila Iburahima de y'o don alikaba la alikaba jɔtɔ i b'a ye an ka karamɔgɔba dɔnkolikɛlaba dɔw b'i sigilen to ko solow dontɔ wola k'u dontɔ 100 u bɔtɔ 100 ko masa Burama i seko tɔto ko ye alikaba munumunu kilisi kan ye sabula an ka ɲɛnamaya fɛn o fɛn n'i y'a dilanna n'i ma arabuya bila minɛn kɔnɔ a tɛna valeur sɔrɔ
o kitakaw ka kira dɔ bɛ yen nɔ ko Dawuda Kamsogo n'u b'a fɔ a ma ko prophète Dawuda Kamsogo ale yɛrɛ b'anw fɛ yan ko donso ti dangun sɔn dɔn a bɔra réseau sanfɛ wagati la k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ɲɛna k'a bɛna dangun sɔn ko yaasa ka jamana tantigi n'o y'a fini ye ko k'a dɛmɛ a ka ɲi mɔgɔ bɛ ka baara kɛ bi i ka seko n'i ka damayira la ka faso in dɛmɛ yaasa faso in bɛ jɔnya juru min kɔnɔ ka bɔ a la an ka foli ni barikabila b'a bɛɛ lajɛlen nka ale ko donso ti dangun dɔn donso ti dangun dɔn muru de b'a dɔn o ye muri jɔn o ye arabu ye arabu k'o tagabolo dangun 7 in de bɛ bɛn tile 7 ma o de dɔgɔkun tile 7 ye alikaba bɛ munumunu ko 7 min kɛ o de bɛ bɛn o munumunu ko 7 o ma o munumunu ko 7 bɛ munumunu ka sɔrɔ fini de t'i la i bɛ naamu ni meleke arabu musow tun bɛ alikaba in munumunu ten ne fɔlɔ u langolon 12 u naro de bɔ a la k'a kɛ fini meleke a kun dabɔkun ye di ni gɛlɛya jugu bɛ na dugu kɔnɔ walima ni ko min bɛ na dabɔkun kun y'o ye arabu musow nara b'o la u ka kalo labɔ jeli u b'o de mun alikaba gabakuru in na u tilara ka n'o bɔ a la a bɛ sɔn i bugari kɔnɔ ko n'i taara iji la yemeni wuruko gabakuru ale ni ajarala swado ko n'i ma mago la ko i ka iji tɛ minɛ o kɔrɔ ala tɛ ka iji minɛ dabagama tɛ ka iji minɛ dɛ o farakuru de bɛ ka iji minɛ mɛna o farakuru o de bɛ ka iji minɛ professeur Dawuda Kamsogo n'o ye prophète Dawuda Kamsogo ye ale ko donso tɛ dangun sɔn dɔn k'ale bɛna dangun 7 sɔn 7 ale ni di de la donso t'a dɔn mɛ olu de b'a dɔn i man ka ko minɛn bɔsitɔ ye anw na ka taa di arabu ma laban komi u yɛrɛ y'a fɔ kuma kɔnɔ an ka maa caman bɛ yen kuma tiɲɛra ka don minnu bolo olu caman b'a fɔ ko donsoya yɛlɛ Nabila Ibrahima de la ko Nabila Ibrahima de tun bɛ sogo faga k'a kɛ komi anw bɛnbaw ma hakili yɛrɛ dayɛlɛ k'ali kala dilaw yɛrɛ jango ka taa sogo faga jango ka bɛnkan kan ko donso jango ka bɛnkan kan ko donsoya sariya ye nin ye donsoya labɛn ye nin ye a majɛ ye nin ye yango donsoya minɛn ta ka togo fɛnɛ di arabu ma k'a kɛ k'o bɔra arabu fɛ yen k'a sɔrɔ an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ hali dugukolo kelen kan jango ka ɲɔgɔn sɔrɔ bɛnkan na i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na anw ka golofina an ka fɛn ɲɛnama fɛn o fɛn a bɛ fɔ k'anw m'o dilan ko arabu d'o dilan walima ko tubabu d'o dilan yaasa mɔgɔw ka se ka tugu o fɛn kɔ mɛ n'a fɔra k'an bɛnbaw ye nin dilan dɔrɔn i b'a ye a ko bɛ kɛ ɲuguntɔla ko ye dangun ye bɛnkan de i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na n'aw bɛnna ko min kan mɔgɔ man'o bɛnkan wuli bɛnkan fɛnɛ bɛ tugu i kɔ o de bɛ fɔ bamanankan kɔnɔ ko n'i ye dan sago ko dan tɛ fari la ko fa k'i sago sabula aw bɛnna kan ko k'a kɛ e kelen de bɔra jama kɔfɛ k'i ban ma walima ka jama janfa donc o kɔrɔ e ye janfa kɛ donc dangun bɛ wuli e kɔfɛ dangun bɛ kɛlɛ dangun 7 sɔnni tura 7 la k'a sɔn di la dangun 7 bɛ kuma dɔgɔkun tile 7 min kan o dɔgɔkun tile 7 fana y'a ta damana walanda ye cɛ ni muso de faralen ɲɔgɔn kan o de ye tile 7 ye cɛ bɛrɛ ye 3 ye muso bɛrɛ ye 4 ye an bɛnbaw tun bɛ muso bonya kama tugu musoya yɛrɛ ye bonya ye musoya yɛrɛ ye majigin ye o de y'a to an tun b'a fɔ muso bɛɛ lajɛlen ma ko anw ma a bɛ fɔlɔ muso de la o de la an tun bɛ muso bonya ma ne ba o bonya o kɔnɔna na i bɛ na ye kalo 4 de tun dilen bɛ musow ma Bɛlɛdugu Karata Mande Wasolo kalo 4 de bɛ di musow ma n'i donna Bɛlɛdugu i bɛ na ye kalo 4 de dilen bɛ musow ma fo k'u ka 8 mars kɛ tubabu nar'o 8 mars sɔrɔ anw de fɛ yan fɔlɔ mais an k'o 8 mars bonya taara ka togo di nanzaraw ma kalo 4 de bɛ di musow ma musow ka furaci bɛ k'o la u ka moriba yaasa sɔn bɛ k'o la u ka jankoyi bɛ sɔw la u ka ɲakuni sɔn bɛ k'o la o kalo 4 de kun talen don k'o di musow ma o kun ye musow ta ye kalo 4 musow ka ladala ko u ka furusiri furaciw a bɛɛ lajɛlen tun bɛ k'o kalo 4 de kɔnɔ hali sini ni donna Bɛlɛdugu n'a kalo 4 sera a laada ma tiɲɛ ka taa bila ko Karata i b'a o kalo 4 bɛɛ de bɛ k'an balakaw ka ladala ko ni u ka ko ɲɛnabɔli la u ka cɛlasotaw n'u ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli la o ye bɛnkan o bɛnkan ye dangun ye i b'a ye ni mɔgɔ min bɔra dangun kɔfɛ dɔrɔn i b'i yɛrɛ minɛ i n'a fɔ n'i taara Banaba
banambakaw bɛɛ lajɛlen bɛnna kan ko ka don kelen kɛ ka banamba kɔɲɔ bɛɛ lajɛlen kɛ don kelen o ye dankun ni banambakaw dannen b'o de la o ɲɛmɔgɔ min y'o kuma fɔ o bɛɛ bɛ dan o ɲɛmɔgɔw ka o kumakan kɔ mɔgɔ min mana i ka kɔɲɔ kɛ banamba ka sɔrɔ o don tɛ i b'a ye sariya bɛ t'i nɔ minɛ donc o kɔrɔ e ye bɛn kɛra min kan e ye bɛnkan in wuli an bɛnbaw ye dankun kɛ nin de sisan i bɛna ye o dankun ko de taara yɛlɛma ka taa kɛ kafiriya ye ka taa kɛ ko donsow bɛ dankun min sɔn k'o ye kafiriya de o dankun ka sɔrɔ dankun bɛ ale yɛrɛ ka du kɔnɔ e mana sariya sigi i ka du kɔnɔ k'a fɔ ko bɔn dugu mana jɛ du cɛmani o cɛmani n'aw bɛ baara la aw bɛɛ ka nin wari hakɛ to yan o bɛ fara ɲɔgɔn kan ka du musaka kɛ du musoman o musomanin bɛɛ ka gɛrɛ i ba la ka taa ni gabuguda la ka taa tobili kalan k'o ɲɛdɔn i b'a ye o y'o du bɛnkan ye du bɛɛ n'a bɛnkan bɛnkanw dɛ o de bɛ wele ko dankun an ka mɔgɔya kun sigilen bɛ o de kan o de la mara ni dɔnni ni bonya bɛ lɔnni min kɔnɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan o de kun ye donsow ye o de y'a to dankun tigiya taara ka di donsow ma bɛnkan n'i y'a bɛɛ lajɛlen fɛnɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ lajɛlen dan a tɛ tɛmɛ min yɛrɛ kan fiyewu o de bɛɛ lajɛlen kun taara ka togo de di donsow ma donsow y'a ta ka taa di donsoba ma donsow sigira ka bɛnkan kan nin fɛnba in taara ka d'anw ma a tɛ se ka to n'an ma jansa ka jibɔn k'a la donsow nara jibɔn k'a la ka na jeli bɔ a la ko nara nin nacogo de la e bɛ taali min kɛ Magan o ye dankun sɔn de e ma ya sitanɛ tɛ diɲɛ jamana si kan ni Magan tɛ sitanɛ jɔlen don n'i taara Magan i bɛ gabakurun 7 de ta k'o kɛ ka sitanɛ bon mais san o san mɔgɔ miliyɔn yirika de bɛ taa sitanɛ bon gabakurun 7 la ni mɔgɔ miliyɔn 7 taara a bɛ n'a fɔ n'i ye gabakurun miliyɔn 7 kɛ ka sitanɛ bon ni mɔgɔ miliyɔn 10 taara a bɛ n'a fɔ n'i ye gabakurun miliyɔn 70 kɛ ka sitanɛ bon gabakurun miliyɔn 70 kɛ ka sitanɛ bon mais o bɛɛ la sitanɛ tɛ sa dɔ de bɛ ka fara sitanɛ bonya kan dɔ de bɛ ka fara janya kan depuis i b'a dɔn o ye olu ka bɛnkan ne o ye olu ka dankun ne o ni dabagama tɛ ɲɔgɔn ye sira la o ni dabagama tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin tɔ mɔgɔ miliyɔn ka taga jɛ ka gabakurun ta k'e bon e ma sa e ma jogin e ma yɔrɔ bila f'e jɔlen bɛ san o san Magankaw bɛ taa birikiden 2-3 yɛlɛ sitanɛ yɛrɛ monument kan n'a bɛ fɔ o ma ko Astati u bɛ taa ka taga dɔ fara o kan maintenant i bɛna ye olu kaw dankun o bɛ daga olu kaw sitanɛ min jɔlen bɛ Magan n'an bɛ taa wariba don avion biw la ka togo bon o bɛ daga mais an bɛnbaw bɛ dankun min sɔn yan nɔ yaasa ka kɛlɛw ni tiɲɛniw kunbɛn ka mɔgɔya jogo don i kana sonyɛni kɛ i kana bin mɔgɔ kan i ka baara kɛ ka balo i wɔsi la i ka lɔnni ɲini ka kalan ka kodɔn o min bɛ mɔgɔ bilasira anw ta o la gosira k'o kɛ fɛn langolo o min taara ka t'o di donsow ma ka donsow sigi o kunna o de ye donsow sigi o kunna donsow ka kalikan bɛ kɛ o dankun de kan i bɛ taa dugu dɔw la olu ta ye jala ye i bɛ taa dugu dɔw la olu ta ye lenge ye i bɛ taa dugu dɔw fana la olu ta ye nton ye i bɛ taa dugu dɔw la olu ta ye sira 2 bɛ bɛn yɔrɔ min na nka donsow b'a dɔn n'a fɔra sira 2 bɛɛ donsow b'o dankun dɔn kosɛbɛ an bɛ dan ye k'o yɔrɔ to ten bawo n y'a fɔ cogo min na donsoya ye gindo ye o bonya min filɛ nin ye o donsoya kɔnɔ a n'o bɛn n'o karama min bɛ o donsoya kɔnɔ ka se ka mɔgɔya jogo don ka mɔgɔya jogo bɛn mɔgɔya bɛ se ka wuruki cogo min na ka ɲɛnamaya dilan n'a ye o de taara kɛ anw bɛnbaw bolo lagosi ko ye ko donsoya bɔra Magan ko yɛrɛ Nabila Ibrahima la donsoya anw fɛ yan nɔ donsoya yira mɔgɔ min na o de ye kɔlifilo ye a bɛ fɔ de ma ko kow fɔlɔ min ye kow fɔlɔ Nabila Ibrahima tɛ min ye kow fɔlɔ o de bɛ wele ko kɔlifilo min ye kow fɔlɔ o de bɛ wele ko kɔlifilo ani sanɛnɛ ani kɔndɔrɔ ani mandenmori ani ntalenba
donso b'a fɔ donsoya kɔnɔ yen de dankun na i kɛra muri ye i dan o y'i dan ye i tɛna tɛmɛ o kan i kɛra soma ye i dan ye i tɛna tɛmɛ o kan i kɛra nafolotigi ye i dan ye i tɛna tɛmɛ o kan i kɛra subaga ye i dan ye i tɛna tɛmɛ o kan n'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ tiɲɛni na a ka tiɲɛni dan ne o de y'o dan ye a tɛna se ka tiɲɛni wɛrɛ kɛ ka tɛmɛ min kɔfɛ o bɛ taa don dankun bolo e ka ko bɛ tiɲɛ ka dan o yɔrɔ ma a tɛ tɛmɛ n kan ayi a tɛ tɛmɛ n kan bila a bɛ tiɲɛ ka dan ye wa o b'i minɛ mɔgɔ min mana kɛ k'e de bɛ dugu baganw suɲɛ e de bɛ tiɲɛni na dugu kɔnɔ ni donso taara dankun na i kama i bɛ minɛ tɛgɛ bɛ k'i la o t'i cɛ o tɛ kɔrɔbɔ a bɛ fɔ de ma ko dankun o de la bɛ fɔ ko n'i kɛra mɔgɔ sugu sugu ye k'i dan ye dan ye ko n'i sera dankun na k'i ka sujuru bila dankun ye i ka sujuru bila dankun ye jinɛtɛ dankun na an bɛnbaw de bɛ dankun na olu ka kumakan kɔrɔ minnu bɛ yen k'a yira k'a fɔ an b'olu kɔ wa an bɛ ka baara k'olu nɔ la dankun kun sigilen bɛ nin kan an ka mɔgɔya kun bɛ nin kan ka baara kɛ nin ye i bɛ na ye n y'a fɔ kuma kɔnɔ n ko donso den de ye soma ye donso den o de ye soma ye bonya kɔnɔ a bɛ fɔ o somaw fana ma ko dansɔgɔ parce que olu fana sigilen bɛ so kɔnɔ dankun dɔ fana kunna i n'a fɔ banabagatɔ minnu mana na donsokɛ bɛ yiri bɔ ka na di olu ma minnu ka banaw ni fɛnw mana wuli olu fana bɛ o labɛn minnu kɛ yaasa k'o banajuguw gɛn yaasa ka sokɔnɔna dilan ka ɲɛ kojugu kana don dugu kɔnɔ i bɛ n'a ye olu fana sigilen b'o dankun min na donc a bɛ fɔ olu fana ma ko dansɔgɔ sabula olu fana bɛ ka ko belebeleba dɔ kɛ yen nɔ mɔgɔ min bɛ koba kɛ ka nɔ bɔ a la yaasa mɔgɔw ka nafa o de foli kɔnɔ a bɛ fɔ olu ma ko dansɔgɔ i bɛ n'a ye n'i ye armée ta n'i ko ko armée i bɛ policier a la i bɛ sapeur pompier a la i bɛ douanier a la i bɛ garde a la i bɛ eaux et forêt a la i bɛ sɔrasi a la n'i ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan i bɛ n'a ye o bɛɛ bakuruba de bɛ wele ko armée lakanabaga an ka dakuru ɲɛ kelen soma ninnu fana kun sigilen bɛ dugu lakana de kama ka dugu lakana ka dugudenw n'u bolofɛnw lakana ka jamana lakana ka jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛnw lakana i bɛ n'a ye donso ninnu fana sigilen bɛ ka kungo kɔnɔna lakana ka kungoda lakana donso de bɛ to kungo kɔnɔ yala la a b'a ye kɛlɛbolo kun bɛ dugu kan donsokɛ de bɛ boli ka taa fɔ donsokuntigi u bɛ donso labɔ ka kɛlɛbolo kunbɛn tiɲɛnikɛlaw kana bi dugu kan donso de b'a ye tiɲɛnikɛlaw dagalen bɛ nin kungo kɔnɔna yɔrɔ la u bɛ taa bin mɔgɔw kan u bɛ n'u bolofɛn dogo nin kungo kɔnɔna yɔrɔ la donso de bɛ taa fɔ tɔw ɲɛna so kɔnɔ olu bɛ wuli ka t'o bingannikɛlaw minɛ ka na n'u ye i n'a fɔ sɔrasiw bɛ kungo kɔnɔ ani gendarmew polisiw ninnu ani sapeur pompier olu fana bɛ yen nɔ i b'a ye olu bɛ dugu kɔnɔnaw la ka tasumaw faga ni kɛlɛ minnu bɛ yen k'o kɛlɛw fɔ k'olu ban mɔgɔw kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ polisiw ka lakana olu ye olu fana bɛ olu ka o baara min na ni minnu bɛ kungo kɔnɔ nin olu bɛɛ kelen i b'a ye douanier minnu fana bɛ yen n'olu bɛ jɔ siradaw la ka minɛnjuguw minɛ pour que dɔrɔgu kuntanw ni fɛn jugu minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛ kɔnɔ ka don e ka jamana kɔnɔ yaasa k'e ka jamana kɔnɔdenw tiɲɛ ka banajugu bil'u la ni bɔgɔw bɛ na ni fura minnu ye fura dɔw bɛ yen i b'a kunna a b'i bɔ i hakili k'a don n'a nataw la a bɛna fa don i la a bɛ banajugu bila i la douanier minnu b'o minɛnjugu n'o furajugu minnu minɛ i bɛ na ye olu fana bɛ ka dugu de lakana douaniers bɛ se ka wele dansɔgɔ polisiw bɛ wele dansɔgɔ eaux et forêts bɛ wele dansɔgɔ douaniers bɛ wele dansɔgɔ hali sɔrasikɛ donsokɛ bɛ t'i jɔ i ma ko dansɔgɔ i b'a laminɛ minnu b'a dɔn parce que u b'a dɔn olu ni donso ninnu bɛɛ bolo de bɛ minɛn kelen kɔnɔ mais mun de ye danfaranin b'u ni ɲɔgɔn cɛ anw bɛnbaw u b'a fɔ olu ma k'olu ma kalan u kalannen don nka u ma sɛbɛnni de kalan i n'a fɔ nanzara sɛbɛnni ani o ye surakaw ka sɛbɛnni o m'olu de kalan mais donsoya dankun sɔn i kana tiɲɛni kɛ i ka dugu lakana k'i yɛrɛ lakana ka mɔgɔya lakana o ye kalan dɔ de an bɛnbaw kalanna o de la i b'a ye donso dɔ de bɛ tanga bɔ i yɛrɛ kan soma dɔ de bɛ tanga bɔ i yɛrɛ kan nin tɔ i b'a ye n'i sera fanga bonda fɛn o fɛn na n'a dɔnna k'e ye nin baarakɛla mɔgɔ ye u b'i bonya wa n'i tora o majigin kɔnɔ i bɛ bonya fana sɔrɔ
o nga ni dansa ko wala ke o ibi yɛrɛ bila ko la I man tɛ ka bɔ min na I bɛna ye an ko sɔrɔsiw o douaniers o gendarmes olu de bɛ ka dugu la kana an ko donsow de bɛ ka dugu la kana yasa ka jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛnw na kana mais I bɛna ye arabuw ka ala o de b'a sɛbɛn a ka kuranɛ kɔnɔ k'a ye taa bi dugu kan a k'u kɛlɛ ni wagabiyaw yɛrɛ ni Abdulaye Ɲangi tun bɛ ɲɔgɔn na tile 2 in na o kumaw yɛrɛ la ko a bɛ daga en tant que n'a bɛ kuranɛ kɔnɔ olu b'a kɛ olu b'a kɛ fo n'a haya jɔsira ka bɔ kuranɛ kɔnɔ n'a ma jɔsi ka bɔ kuranɛ kɔnɔ kɔni hali sini olu bɛ mujahi diinɛ kɛ n'o ye ala ka kɛlɛ n'a bɛ fɔ ko ka diinɛ dɛmɛ ala kama olu bɛ to k'o kɛlɛ kɛ I bɛna ye bonya min bɛ sɔrɔsiya ni an ka olu ni donsoya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bonya min b'o la o bonya min bɛ kungo kɔnɔ dɛ I b'o bonya kelen bɛɛ de ta ka togo di olu musow ma an b'an ka musow fo koyi an b'u fo su an b'u fo tile an tɛ sɛgɛn u foli la wa an tɛ ɲinɛ u foli la n'i kɛra donso farinba ye I b'a sɔrɔ a bɔr'i muso la n'i kɛra sɔrɔsi farimanba ye k'e bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ k'i tɛ siran I b'a sɔrɔ a bɔr'i muso la ba I muso de b'a f'i ɲɛna taga ne b'a dɔn sini e bɛ kabako da cɛw kan ni muso y'a fɔ a cɛ ye ka ban cɛ bɛ se ka sigi cɛ tɛ se ka sigi muso de b'a cɛ tatɔ saya kɛnɛ kan k'i sigi a tɛ taa kɔkɔ a tɛ taa ba kɔ wa a tɛ bɔ cɛ kan a tɛ cɛ ka da sago ka taa yɔrɔ si k'a fɔ k'a bɛ taa tiɲɛni kɛ o muso de b'i sigi o cogo kelen na cɛ bɛ tila ka na muso sɔrɔ o cogo kelen na ni dɔn n'a bɛ cɛw cɛ kunkolo la ko ni e taara kungo kɔnɔ k'e muso bɛ yaala I kɔfɛ cɛ si tɛ taa kungo kɔnɔ ayi n'i y'a ye cɛ bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la I hakili sigilen I bɛ kɛlɛ kɛ ka juguw fa ka jamana lakana I b'a dɔn muso min b'i kɔ a tɛ yaala a da tɛ don ko caman na o de la an bɛ donsomusow fo ka donsodenw fo k'an ka donsobaw bɛɛ lajɛlen fo nin yɔrɔ la k'u bolo fila kɔrɔta an ka o musow farafinna musow o waati olu tun tɛ arabuw ka ala dɔn u tɛ arabuw ka kira dɔn u tɛ mamadu dɔn u tɛ isa dɔn wagati kelen na o musow tun b'u ka tafebolo dɔn wa u b'u kumakan dɔn o musow de tun b'i jɔ u den tatɔ ma kɛlɛyɔrɔ la ko n den I tatɔ filɛ kɛlɛyɔrɔ min na nin ye ne ka fini faralen filɛ n ka musɔrɔ filɛ n b'a da I ma n ka kunnamusɔrɔ filɛ a bɛ dɔ fara ka bɔ a la n den a filɛ a siri I bolo la walima a siri cɛ la n den ta kɛlɛfɛ t'a la nka n den ne bɛ n jɔ ka n yɛrɛ masiyɛn o ye dankun de sisan o y'an selen dankun na o de la musow foli tɛ ban dɛ muso de b'i yɛrɛ masiyɛn n den tatɔ filɛ kɛlɛ min na depuis ne ka furu ka don I fa ka so kɔnɔ don min na I fa ka du kɔnɔ don min na n'o y'a sɔrɔ ne y'i fa kɔ sago ka taa da cɛ wɛrɛ fɛ n den tatɔ filɛ kɛlɛyɔrɔ ta min na marifakisɛ mana da den kelen pe ma n den a ka bin e kan I ka kɛ kuncisiw ye I ka kɛ dafarasiw ye I ka to kɛlɛyɔrɔ la o y'a sɔrɔ olu taala dɔw tɛ kira dɔn u t'a arabuw ka ala dɔn u t'a arabuw ka kira dɔn u tɛ Yesu dɔn mais u tun b'u yɛrɛ dɔn u b'u cɛw dɔn u b'u ka tafebolo dɔn den bi taa kɛlɛyɔrɔ t'a la ba y'a fɔ cogo min a bɛ kɛ ten o ba de b'i jɔ k'i yɛrɛ masiyɛn ka taa den bila sira dankun na sira fila bɛɛ na k'i yɛrɛ masiyɛn den ye k'a fɔ den ye n den I tatɔ filɛ kɛlɛyɔrɔ ta min na ni ne ma deli k'i fa kɔ sago tile kelen ka taa da cɛ wɛrɛ kɔfɛ n den I tatɔ filɛ kɛlɛyɔrɔ min na ni nɛgɛ kɛra sanji kisɛ ye n den kelen kana bi kan I ka segin ka na ne balolen sɔrɔ yan den tun bɛ to kɛlɛ kɛ faden kɛnɛ kan ka mɔnɛ bɔ ka tila ka na ba balolen sɔrɔ o ye ka ba ka tiɲɛ la segin a ma ka ba ka tilennenya segin a ma ka ba ka muɲu ani ba ye seli min kɛra a yɛrɛ la ka na se biɲɔgɔndonya ma ka n'o tiɲɛ la segin a ma fɔlɔ an ka musow kun sigilen min kan ko jogo tɛ anw na ko silamɛya de nana ka na anw jogo don silamɛya ma nin f'anw ye an ka musow ye nin dɔw yɛrɛ yan nka bi fɛn dɔlu bɛ don kun na k'o ye disa ye jipu bɛ don kun na k'o ye disa ye mais I b'o muso kelen furu I bɛ taa ka taa sɔrɔ o bɛ ba kɔfɛ o bɛ kɔ kɔfɛ o bɛ fɔ jamana wɛrɛ o tɛ sɔrɔ so
fɔlɔ muso kun mana furu ka sɔrɔ a ma sɔrɔ so mɔnɛ kun b'o kabila fa mɔnɛ kun b'o dugu fa mais bi diinɛ nara muso tɛ sɔrɔ hali ba kɔfɛ bilen mun nara n'a ye diinɛ nara n'a ye cogo di ko yasa e k'a fɔ ko mɔgɔ filɛ kanu na ko fo e ka seere 3 de ɲini ka fara i yɛrɛ kan ni bagan kɔni tɛ e bɛ taa sɔrɔ olu kɔni b'o jɛnɛya kelen na diinɛ nara n'a ye cogo di ko Muntaha ko k'i balimamuso dɔ furu siri dɔ ma o ka waati kɛ n'o ye k'a bɛ fɔ de ma ko Muntaha o de bi bɛn diinɛ kɔnɔ an ka somɔgɔya la o kun t'a kɔnɔ i bɛ n'a ye o diinɛ kelen o de nara n'a ye anw fɛ yan k'i ka jɔnmuso k'i bɛ se ka da n'o ye kabako don dɛ kamakaw i bɛ n'a ye diinɛ ferekeba de don an ka mɔgɔya la ko n'i ye ko kɛ ko ni su kora dɔrɔn k'i ka nafila seli k'Ala b'a jurumu yafa k'Ala de ye yafa masa ye den min bogotigiya taara a bɛ nafila seli nka nafila tɛ se ka na ni bogotigiya in ye ka bogotigiya in bila a nɔ la dɛ ayi sufɛ nafila tɛ se k'o bila a nɔ la su jɔjan seli tɛ se k'o bila a nɔ la burumusi don tɛ se k'o bila a nɔ la mun de bɛ muso ka musoya bila a nɔ la an bangebagaw ka hakɛ to kuma n'a fɔcogo don fo den k'a yɛrɛ lamara ka se a yɛrɛ la ka sigi fo cɛ ka bɔ i nɔfɛ k'i ta bonya kɔnɔ karama kɔnɔ ka taa n'i ye nka bi disa bɛ minnu yɛrɛ kun na kabako don dɛ i bɛ kabako yɛrɛ min dɔ de don an bɛ tile ɲɔgɔn kan an bɛ yala ɲɔgɔn kan an bɛ ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na wa n'i taara sugu kɔnɔ o burumusi janba dɔ bɛ yen a bɔrɔlama dɔ tantɔ a kunnabirilama dɔ a bɔrɔlama dɔ tantɔ i b'a ye musow kunna ko arabu ka tagabolo don n'i y'a don i kunna ka don sugu kɔnɔ muso fɛn fɛn bɛ nafɛn feere bɛɛ ɲɛ bɛ to i la sabula u b'i to feere la dɔrɔn ko e ka o fɛn ta dɔrɔn ka bila k'o burumusiba in kɔrɔ sugukɔnɔmuso bɛɛ y'o dɔn sugukɔnɔmuso bɛɛ y'o dɔn a kɛra sababu ye n'o burumusitigi ninnu gɛrɛ i la dɔrɔn bɛɛ ɲɛ kala de b'u la n'i m'i janto yɛrɛ la dɔrɔn o b'a suɲɛ an ka hakili to an yɛrɛ la an ka segin an yɛrɛ ma an danbew ma dankun ye bɛnkan de mɔgɔw bi bɛn fɛn min kan k'a waleya mɔgɔw mana bɛn min kan ka bɛnkan ta a bɛ fɔ de ma ko sariya sariya an b'a fɔ de ma ko dankun k'a fɔra ko bɛɛ ka dan ni ne la mɔgɔ si kana tɛmɛ o yɔrɔ kan o yɛrɛ bɛ fɔ de ma ko dankun i n'a fɔ misali la donsoba b'a fɔ ko ko bɛɛ ka marifa la jɔ nin wagati ye ko yaasa sogow ka se ka bugun sogomuso minnu la jɔlen don olu ka se ka bugun a bɛ fɔ de ma ko donsoba ko an bɛɛ ka dan nin wagati bɛɛ ka da donsoba kumakan kɔ i b'a ye bɛɛ bɛ dan o la mɔgɔ si tɛ tɛmɛ o kumakan kɔfɛ k'i bɛ bɔ o kumakan kɔfɛ ka taa kumakan wɛrɛ ka taa ko wɛrɛ kɛ o de tun ye bonya ye anw fɛ yan nɔ mɛ u nana an ka dankun kow de ta ka tugu di arabuw ma i n'a fɔ professeur Dawuda Kamisɔgɔ y'a fɔ cogo min na ko donsow bɛ dankun sɔn k'olu t'a ɲɛdɔn ko mɛ k'olu de b'a ɲɛdɔn moriw de b'a ɲɛdɔn sisan donsow yɛrɛ tɛ dankun sɔn dɔn nin ye kabako ye dɛ a bɛna fɔ k'ale an ka donsow bɛ donso fini min kala k'a don k'olu t'o dɔn dɛ ko moriw de fana b'o ɲɛdɔn n'a ma fɔ ko Nabila Burama tun b'a ka fugulan kala tan a bɛna fɔ ko Nabila Burama fana tun b'a ka npalan kala tan walima ko arabuw ka donsow bɛ donso fini kala ta k'o de y'a yɛrɛ k'anw ta t'a yɛrɛ ne badenw ne faw ne karamɔgɔ an ka ɲɛɛlɛ an ka segin an ka laadaw kan an ka segin an ka kokɔrɔw kan an k'a ɲini k'a dɔn kun jɔn don laɲini jɔn don o de la somaya bɛ kɔrɔbɔ diinɛtigiya bɛ kɔrɔbɔ wemaya bɛ kɔrɔbɔ domaya bɛ kɔrɔbɔ o subagaya yɛrɛ bɛ kɔrɔbɔ dɛ nka donsoya tɛ kɔrɔbɔ wa donsoya tɛ kɔrɔbɔ fɛn ye donsoya ye kelen de diɲɛ kunu diɲɛ bi wa diɲɛ sini wa o lakana o de bɛ diɲɛ jamana bɛɛ kan bi o bɛ yen kunu o bɛ yen bi o bɛ yen sini an ka domaw ni somaw tun bɛ kɔrɔtɛ minnu dilan diinɛ nara ka n'a fɔ k'olu ye haramu ye k'olu ka bila an ka donsow tun bɛ sujuru minnu dilan k'olu ye haramu ye k'olu ka bila n'a fɔra kɔrɔtɛ don dɔ la an bɛ n'o weleweleda ni o dakuruɲɛ yɛrɛ fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw k'o kɔrɔ fɛnɛ faamu mɛ bi olu bɛ taa magan yɛrɛ filɛ nin n'o ye silamɛw ka dankunba ye bawo ko silamɛya jɔsen 5 ko ka da la ko Ala ye kelen ye k'i ka da la ko Mamadu y'a ka ciden ye
k'i ka sun ko ka tila ka seli ko ka jaga bɔ ko ka iji silamɛya jɔsen 5 ni ka iji ni donc o b'a yira k'a fɔ fantanw aw k'aw sen bɔ silamɛya la baw n'i ma taa u ka dangun na ka dangun munumunu ko 7 kɛ dɔrɔn o b'a yira k'a fɔ ko e ka silamɛya a ma dafa fantanw aw k'aw sen bɔ a la a ma dabɔ kama o de la alimamibaw ni u ka waritigiba ninnu fɛn fɛn b'i kanto ko silamɛya yɛrɛ kira yɛrɛ tun ye fantan ye c'est fantan bɛ min sɔrɔ lahara e t'o sɔrɔ diɲɛ na i k'i jigi bɔ diɲɛ nin kan k'i jigi da lahara nin kan i bɛ n'a ye o laharaw fɛnɛ olu de ɲɛ jɔlen bɛ diɲɛ mobilibaw diɲɛ bazɛnbaw diɲɛ etazibaw olu de ɲɛ jɔlen b'o la olu de bɔ avion biw ta ka taa Dubai u n'u musow bɛ photow ta waati kelen na fantanw de ka wariw bɛ fara fara ɲɔgɔn kan ko ka Ala ka diinɛ dɛmɛ Ala tɛ deli Ala ka fantanw dɛmɛ ka kɔngɔ banɛ kɔngɔtɔ joli mana kɛ dugu kɔnɔ banabagatɔ joli mana kɛ dugu kɔnɔ a tɛ fɔ ko fantanw ka wari fara ɲɔgɔn kan ko ka dɔgɔtɔrɔso jɔ dɛ yasa banabagatɔ minnu bɛ yen olu ka se ka furakɛ nɔgɔya la an balakaw ni minnu ka tin wulila olu ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ hɛrɛ kɔnɔ ani bonya kɔnɔ o tɛ kɛ dɛ mais a bɛ taa fɔ de ko ka taa misiri jɔ miliyari 10 miliyari 5 f'u b'u waso ɲɔgɔn na ko ne ka misiri jɔra nin hakɛ de la ko fantanw ka 2 ni 5 de kɛra ka misiri jɔ o waati kelen na kɔngɔ bɛ k'o fantanw faga o miliyari 10 bɛ usine joli dayɛlɛ ka di fantanw ma yasa olu ka baara kɛ k'u fa n'u baw balo k'u musow balo o waati kelen na a bɛ fɔ k'aw ka Ala ka diinɛ dɛmɛ Ala tɛ se k'a yɛrɛ ka diinɛ dɛmɛ fantanw aw k'aw sen bɔ a la an ka dangun sɔn hali sini a bɛ fɔ ko finikolontigiw o de y'an donsow ye i mana taa armée la i tɛ sɔrɔsi si sɔrɔ ko wariba dɔ de b'a bolo jamana kɔfɛ bangi la a y'i t'o sɔrɔ e ma si min a kɛlen jamana kantigi ye a ka sɔrɔ tilayɔrɔ 3 k'a ye dɔ bɔ a la ko k'o kɛ ka ji tɛ dugu minnu na ko ka forage sen ka d'olu ma dugu minnu bɛ yen n'ambulance t'olu bolo ko k'a kɛ ka ambulance san ka d'olu ma yasa olu ka muso lasiritɔw olu ka se ka moyi hɛrɛ la ani basigi kɔnɔna na olu tɛ wari dɔn olu bɛ lakana de dɔn sabula sɔrɔsiya yɛrɛ sigilen bɛ ka dugu lakana e tɛ se ka t'i ta kɛ ka wari ta k'a dun k'e bɛ ka dugu lakana o tɛ dugu lakana ye o dugu lakanali ye mun ye e n'i bolofɛn dugu bɛɛ yɛrɛ ka k'aw la Asimi y'o misali yira anw na o bɛ misali bɔ Isufu Kuloba y'o misali yira anw na o bɛ misali bɔ tile 2 in na an ka donsoba min banna n'o o ye Salifu Togola ye n'a soma yɛlɛmara an bɛ ji bɔn k'a ye ka sɔlɔmi fara sɔlɔmi jansataw kan ka ji bɔn an ka donsobasuw bɛɛ lajɛlen nin wagati in na mɛna i b'a ye donsoya la a bɛ fɔ ko finikolontigiw olu tɛ wari kɔ dɛ olu bɛ jamana lakana dugu lakana olu b'o de kɔ i bɛ na ye o donsoya kelen na hali ni donsokɛ taara sogo faga m'a fɔ se bɛ n ye marifa san min yɛrɛ bɛ se ka kungo yaala dɛ mais donsokɛ yɛrɛ ka sogo feere man di dɛ nka i donsokɛ yɛrɛ ka donso sogo feere man di dɛ a b'a kɛ ka ladiyali kɛ ka mɔgɔw ladiya n'a ye ka mɔgɔw bonya n'a ye ani mɔgɔw mago bɛ se sogo yɔrɔ minnu ma ka banaw furakɛ n'a ye olu tun b'o ɲɛɲini k'o de dɔn ka baara kɛ n'o ye o de la donso mana bɔ yɔrɔ yɔrɔ mɔgɔw b'a bonya karamɔgɔ i dansɔgɔ karamɔgɔ i dansɔgɔ olu de y'an ka lakanabagaw ye olu de sigilen b'an ka dangun kunna o tagamasere i b'a ye dangun bɛ taa daminɛ depi ni polisiw la i b'olu de jɔlen sirakun na n bɛ dan ye komi a ko bɛɛ tɛ ɲɛfɔ tubabuw ni nanzaraw nar'o bɛɛ ta anw ɲɛ kan arabuw ka dangun ko Ala de b'o la kana n'o ye alikaba ye i b'a ye ko kɔnɔ dɔw bɔra jahanama kɔnɔ ka jahanama bɛlɛkisɛw ta ko ka togo bi samaso kan ko k'olu kɛlɛ 1979 san 1979 i bɛ n'a ye o waati binganikɛlaw taara bin alikaba kan arabuw ma se ka alikaba bɔ bolo la dɛ f'u taara faransɛw de nɔfɛ ka na ka bɛnkan siɲɛ u ni faransi cɛ faransi ka sɔrɔ ka alikaba bɔ bolo la o bɛnna kunɲɔgɔn kelen de ma alikaba farakurun finman min bɛ yen nɔ n'u bɛ to la munumunu siɲɛ 7 o talen ka taa n'o ye i bɛ n'a ye kɔsɔkɔsɔ de koyi kɔsɔkɔsɔ i bɛ kɔsɔkɔsɔ min dɔn
fo clara ka taa wari de sara o kana wagati kelen na u y'an ka kɔrɔtɛw la gosi mais bi Magan yɛrɛ bɛ ka arme nucléaire san Magan bɛ ka marifa san ka grenade san ka bombe san mais olu ka o kɔrɔtɛw o bɛ daga mais an ka kɔrɔtɛw tɛ daga tubabuw ka marifa n'u ka arme nucléaire i n'a fɔ Vladimir Poutine min ye sitanɛ filanan min dilan i m'a ye arabuw yɛrɛ n'u ka ala yɛrɛ siranna o sitanɛ filanan in ɲɛ Amérique taara ko Magan ka dɔ fara ka pétrole bɔta kan ko nin tɔ ko irisi ye pétrole tigɛ diɲɛ na ko essence ni gasoil ni pétrole da gɛlɛyara diɲɛ na Magan y'a yir'u la k'olu ka sitanɛ n'olu ka ala tɛ se Vladimir Poutine n'a ka sitanɛ filanan na n'o ye satanden olu tɛ dɔ fara u ka pétrole filanan olu tɛ dɔ fara u ka pétrole bɔta kan n'olu y'a fara kan a bɛ n'olu ka dangunko ban o de la alikaba min jɔlen filɛ nin n'o filɛ nin Makan n'o ye silamɛw ka dangunba in ye n'u bɛ t'o la munumunu siɲɛ 7 k'o sɔn ka ji bɔ ye k'i bolo maga o gabakuru ninnu na i b'a ye Iran o y'a ta jɔ n'i taara Saddam Hussein ka jamana kan n'o ye Iraki ye dugu min bɛ yen nɔ ko Karbala olu fana y'u ka alikaba jɔ iji bi kɛ yen sisan mɔgɔw bɛ taa yen munumunu olu de y'a yira k'a fɔ ko alikaba nin k'a dabɔra wari ɲini de kama ko ala ko tɛ ko ka iji kilaw ni Magan cɛ ni san kelen kɛra Magan san kelen bɛ k'olu fɛ yen a bɛ n'a fɔ n'a ye ɲinan dangunsɔn kɛ yan san wɛrɛ dangunsɔn fana bɛ kɛ yan i n'a fɔ Bɛlɛdugu ni Wasolo Bɛlɛdugu ni Jitumu bɛnkan min b'u ni ɲɔgɔn cɛ ni san kelen kɛra Jitumu ɲɛnajɛ la san kelen bɛ taa kɛ Bɛlɛdugu ɲɛnajɛ la u bɛ jɛ k'a kɛ o bɛnkan min b'u ni ɲɔgɔn cɛ ko k'a kɛ ten Magan de sɔminen filɛ nin wari la Magan ko k'o tɛ kɛ o de kɛlɛ bɛ Iran ni Magan cɛ o de kɛlɛ bɛ yen o de kɛlɛ gannen don bi Magan de bolila ka t'i yɛrɛ kalifa Magan na Magan de bolila ka t'i yɛrɛ kalifa Amérique la o Américains de bɛ ka alikaba garder nin tɔ ala ka kɔnɔ minnu taara gabakurun ta ka t'o bin samaso kan o kɔnɔ ninnu sara kɔnɔ ninnu tɛ yen bilen mais anw ka dangun na gosira k'olu ka dangun bila ba la dangun bɛ sɔn ni jibɔn ye komi an y'o fɔ kumaw kɔnɔ ka tɛmɛ dalakan de don e ye so ye est-ce que e bɛ se ka taa i sigi dangun na k'e ka sɔnni kɛ ko ka so minɛ o tɛ se ka kɛ o dangun bɛ di mɔgɔ ma mɔgɔ min tilennen mɔgɔ bɛ taa dangun sɔn mɔgɔ min tilennen don mais an bɛnbaw de ka dangun na gosira k'o kɛ fiɲugutɔla ko ye ka sɔrɔ a bɛ dugu lakana ka dugu kɔnɔ fɛnw lakana ka kungo lakana ka kungoda lakana mɔgɔ minnu b'o tu tigɛ k'o dugu sigi ka dugu gɛlɛya jugu bɔ yen mɔgɔw bɛna sigi dugu la ɲinɛ bɛ k'o donso kɔ don mana kɛ dugu la k'an bɛ dugutigi fo k'an b'a limamin fo donso tɛ fo dɛ an bɛ donsoba fo a n'a ka mɔgɔw si tɛ kɛ a bɛ n'a fɔ ni mɔgɔ min nara Mali la sisan i k'a fɔ ko an bɛ Mali diinɛ ɲɛmɔgɔw fo an bɛ Mali maires ni a députés fo e k'a fɔ k'i ɲinɛra armée kɔ n'i y'a ye dugutigiw ni armée ninnu bɛ si hɛrɛ la ka sunɔgɔ n ko dɔ de bɛ k'u lakana donso tɛ sunɔgɔ su donso tɛ sunɔgɔ tile olu de bɛ dugu lakana a mana fɔ ko taw olu de bɛ wuli ka marifa kɛ u tɛgɛla lɔgɔma ye ka taa dugu lakana an b'a fɔ an ka donsow ye nin wagati na k'u dan sɔgɔ u ni ko u ni kala u ni bin u ni fura u ni tosumalen dun u ni nasumalen dun ka bɔ kuma kɔnɔ ko kuma tɛ ban hakili de b'a dafa an bɛ kamiti bɛɛ lajɛlen fo ka bolofinden bɛɛ lajɛlen fo maa kelen daba kelen seba kelen faama kelen sira kelen jo kelen sɔn kelen o tɛp